tu fila di ma bala jelen ni nyafuma o bisimila an ka don kibaru kene kan an be talata don la jamais kalo kile nani samba fulani mwan fula la sel munu b'an bolo ka daw ma bi a yira ka fɔ farikolo ɲɛnajɛ ba minnu kan ka boloda 2022 kɔnɔna la n'o ye samba fulani mwan fula ye normalement a tun kan ka boloda 2021 ni kɔnɔna la nka banajuguba min kɔni kun carilen no jamanaw kɔnɔna la no o kɔni ye covid-19 ye o y'a bali a ka se ka kɛ 2021 kɔnɔ nka a bɛna na organiser 2022 kɔni n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na a bɛ boloda Cameroun kɔni mara la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tɔgɔ in kɔni a b'o garder n'o ye CAN 2021 ka yira ka fɔ ko c'est pas parce que a bɛ ka organiser 2022 kɔnɔ k'a bɛ fɔ CAN 2022 ka yira ka fɔ ko maa minnu kɔni bɛna nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛ o ye équipe 24 ye a bɛ daminɛ janvier kalo tile 9 ka ban février kalo tile 6 san 2022 o kɔfɛ barrage du monde o fana ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye n'o ye tolantan dɔ fana ye CAN kɔni mana tɛmɛ kalo kelen kɔfɛ o fana bɛ boloda o tɛmɛnen kɔfɛ éliminatoire coupe du monde de basketball 2023 février juin 2022 o kɔfɛ coupe du monde féminine de basket o bɛ daminɛ septembre kalo tile 22 ka ban octobre kalo tile fɔlɔ san 2022 farikolo ɲɛnajɛ laban min kɔni bɛna kɛ 2022 kɔni san kɔni kɔnɔna la o de ye coupe du monde de football o fana bɛ daminɛ novembre kalo tile 21 ka ban décembre kalo tile 18 san 2022 ko k'a fɔ ye ka fɔ farikolo ɲɛnajɛ ba minnu kɔni bɛna na boloda 2022 kɔnɔna la o dɔw ye ninnu ye kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka d'aw ma o de ka fɔ président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye kasɔrɔden dɔ kɔni bila barisa a yira ka fɔ ko 2021 kɔni ɲan'o ka ban a y'a yira ka fɔ 501 prisonniers ko ka olu ka peine kɔni arrondi 2021 kɔni bantɔla nin na a ye yafa kɛ kasɔrɔden dɔw ma o kɔnɔna la 292 prisonniers olu kɔni ka peine kɔni banna pepepepe o ye remise totale k'olu ye o de ye ka fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna labila nka 209 prisonniers n'a yira ka fɔ misaliya la i n'a fɔ ni maa min kɔni kun kan ka a si kaso kɛ dɔw kɔni bɛna tigɛ ka bɔ o la o b'a to n'a kɔni si kɔni kɛra ka bɛn a ma a bɛ bɔ kaso kɔnɔna la barisa a kun kan ka temps min kɛ n'o ye si kaso ye dɔ bɛ tigɛ ka bɔ o la de la justice kɔni y'a yira ka fɔ ko président de la transition man dabɔ dɔ wɛrɛ kama nin kɛra de barisa prison kɔni kɔnɔna falen no dɛbɛdɛbɛ ko da kɔnɔ ɲɛw sentayɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ bilen jama yɛrɛ kɔni caya fɛ ka fara banajugu min kɔni kun ɲɛsinnen no mɔgɔ kan n'o ye covid-19 ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a to président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ye nin hakilina in kɔni ta ka kasɔrɔdenw sɛgɛrɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw tulo kan rue marchande o kɔni b'a la ka boloda ACI 2000 la rue marchande kɔni ye jamanajɛ dɔ ye min b'a to feerekɛlaw kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la k'u ka jagofɛn kɔni bila valeur la o bolodala le 22 décembre 2021 kɔni kuma kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko suyɛni walew kɔni ni binkali walew kɔni fana talen no ka feerekɛla ninnu sɛgɛrɛ ko barisa ni occasion ye olu bolo san yɛlɛma kɔni na u ka minɛn caman kɔni bɛna sa nka bandiniw kɔni fana taara yen yɔrɔ kɛ ko wɛrɛ ye maaw bolo kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw tulo kan o de ye ka fɔ kɔlɔnjɛba musow kɔni bɔla ka jiko dɛsɛ fɔ barisa kɔlɔnjɛba musow kɔni ko k'u b'a ɲini autorité maaw fɛ u ko olu dɛmɛ min b'a to olu kɔni bɛ se ka forage dɔ kɔni sɔrɔ ka bɛn olu ka jardin kɔni baaraw kɛw ɲɛma barisa jardin baara tɛ taa ji kɔ nin wagatinin na denw b'u ka kosɛbɛ jiko ta fanfɛla fɛ laseli minnu kun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye an b'a fɔ aw kan